الله لا إله إلا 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 الله حي القيوم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين ثم الحمد لله رب العالمين أنا بيلا جلهم بكفوكتا الله سبحانه وتعالى موفى akasebaya kononana sangolo mara kono dumakolo mara kono san ane dumuche mara kono mara kono ale munte sangolo kono ate dumakolo koka ale be fambele jelen ale sagolendo sangolo dumakolo la bari sabuda ale tumbe kasoro sangolo tumte ale rede sangolo nunu da donc ale tumbe mi ola Allah mo ba ko ala ko kale ka kushu sangoro talendo aba ko ka be sanfa akko talendo mais ale yere ale te sangolo kono ale te du mokolo koka ko ala kera ni ay nyoye sanfa kuye biju di nyomo Allah akbar ko sangolo woro lana amake kawa ko e kala yoro dama ka ah muri yoro dama ka bala yoro dama ka kasoro ale de yo beda yani o ka dando abemi ale tumbe yo kasoro sangolo te ala ka ande amana wata ka banto ola ne ni kuma nu fle ala ka masaya asagolendo ni hakilina yerema wala ka miri bon peut-être abe sangolo yoro jume sera ala yerebe yoro jo wojume kono sangolo kono na yerebe chogodi ale sagolando ni miriala Allahu akbar ebe inyebe se ka fion fa ye akoni ale ka masaya de Allahu akbar ola umma satala ambe abakada ka tanani abaka ankisi ika hina amuna antigi ika ankisi ka bo iblisu toro machina funda buna adama bin funda amba rabbi israhli sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli Karena surah muang ayam muang dulu ke saya muang syekh Imam Abi surah Al-Qur'an verset 25 28 Alhamdulillah Rabbil Alamin Amba Rabbana wa taqabbal du'ai ala bo do min ala ikan disi
dayɛlɛ i ka baara ni nɔgɔya an ye ni o ye an bɛ kuma minnu fɔ ala ka kuma ala ka mission i k'a nɔgɔya an ye i ka mana wuli ka bɔ an nɛkun kan mana mun bɛ nɔrɔ mɔgɔninfin nɛn na ni a ka kumaw bɛ fereke ala fɛ o mana wuli ka bɔ an nɛkun kan mun kosɔn faamu ka sɔrɔ kuma na nin ye kiramusa ka duwawu ye nin nabi bɛɛ ka duwawu ye nin mɔmɛ dɛmɛ ka duwawu ye bɛɛ ka duwawu de nin ye mɔgɔ o mɔgɔ ni bɛ ala ka mission kɛ i bɛ nin duwawu kɛ a dɔ la ala bɛ a minɛ parce que a fɔ musa ma ko i ka laɲini di ma kadi uti ka sola ka ya musa fɔna sura 26 a ko ala deli ni se a ko musa i ka laɲini n y'a di ma mission nin b'a nɔgɔya o de kosɔn a ko ala kira ma kɔrɔna sura 94 a verset 2 3 a ko ko doni mun bɛ k'i kɔ girinya ni ala y'o dɔn ni ala y'o dɔn mission ni gɛlɛya n y'a ta n'o tɛ i bilalen don min na nin tɛ baaraden ye dɛ kuma tɛ bi a filɛ nin ye o y'a bɛɛ nɔɔni o ye ala misɛnya ka ala dɔgɔya fo k'a kɛ misɛmani ye ala batolaw muminidenw minnu bɛ k'u disi gosi ko olu ye silamɛw ye o ye ala lamisɛnya ka ala jasi u ka ala tɛ se kuma na u ka ala tɛ se fɛn na mɛ kira kɔni bɛ se donc nin yɔrɔ in na sayidu an bɛ aw fo don o don aw bɛ jalaki dɔ mɛn ko aw ko ko ala mɛn ko a ye kira bɔ a la c'est-à-dire que ko aw ko kɔrɔna mais ala kira an t'o fɛ donc i y'a ye o ye ala a n'a ka ciden bɔ ɲɔgɔn na donc c'est devenu deux divinités ala y'a dan ye kira fana y'a dan de c'est-à-dire bɛɛ bɛ dɔ fɔ diinɛ na ala bɛ dɔ fɔ kira yɛrɛ bɛ dɔ fɔ diinɛ kɔnɔna na o de don c'est-à-dire ala kɛra fila ye kiiri dibagaw kɛra fila ye ala bɛ kiiri di nka a b'aw janto aw yɛrɛ la ala ta ma walawala dɛ nka kira ale de bɛ se k'a walawala ale fana de y'a walawala mɛ a ma ta a yɛrɛ da dɛ k'a lakalila de ko dɔ de y'a lakali dɔ de ye o fana de y'a mɛn dɔ da o de fana ko a y'a mɛn dɔ wɛrɛ de da o dɔ wɛrɛ de ko kira ko donc diinɛ kɔnɔna na sariya kɛra fila ye Alahu ka sariya bɛ yen kira ka sariya bɛ yen lakali ninnu o b'o wele ko hadisa wala filiw o la an bɛna dɔɔni fɔ ka jira mɔgɔw la kuma mun bɛ la k'a fɔ ko an ko ala mɛ an tɛ kira fɛ o ye kafiriya kuma de ye quoi olu de ye kafiriw ye a fiman kiri cogo di an bɛna dɔɔni fɔ hadisiw kan sari i bɛ kuranɛ sura 12 ta suratu Yusuf a verset 3 nahnu naqussu alayka ahsana al-qasasi a ko Muhamadu an bɛna barow la cɛɲi maanaw an bɛna maanaw bɔ i ye ko anw bɛna kisaw la duma maana de kisaw ye jɔn de bɛ ka nin fɔ ala lillahi dinul khalis sura 39 aya 7 suratul zumar diinɛ tigi Alahu de b'a la ka nin fɔ aw ɲɛna a ko diinɛ a y'a disi gosi ni diinɛ ye a ko diinɛ tɛ ani maa jɛ ye dɛ ala ko diinɛ ye ale de ta ye ala lillahi dinul khalis diinɛ tigi dɛ ni o ye Alahu ye Allah appartient à la religion pure diinɛ yɛrɛ dɛ a gɛrɛ in dɛ min lalakalen don o ko tɛ dɛ o ye setani ka diinɛ bɛ kan ye fila de ye suratu Nisa i b'o f'i ye Kuranɛ sura 4 aya 76 mɔgɔ minnu bɛ kɛlɛ kɛ ala ye mɔgɔ minnu bɛ kɛlɛ kɛ taakutu ye kan ye fila de ye Hizbullah
Hizbu Shaitan. Hizbullah. Hizbu Shaitan. O fana bɛ kɔrɔna sura jumɛn? Ran kɔrɔna sura 58 aya 19 ka aya 20. Aya 20 ni fila. Aya 22. Aya laban ya. Allah. Ala ka parti B, Shaitani ka parti B. Abi. Hizbullah. A bɛ faamu? Donc mɔgɔ minnu limaniera olu bɛ kɛlɛ kɛ Ala ka sira kɔnɔ, mɔgɔ minnu kafiriyara olu bɛ kɛlɛ kɛ taahutu ka sira kɔnɔna na. Mais mɔgɔ minnu bɛ kɛlɛ kɛ taahutu ka sira kɔnɔ o ɲagaminen don anw cɛ la dɛ. Kana se ka o kuma na. Ala ko diinɛ ye ale de ta ye maintenant sisan ale de b'a la ka I baro ka ne baro ka kira yɛrɛ baro a ko Ala kira ma I tulo ma jɔ n bɛna maana dumanw bɔ I ye kisaw la cɛɲi n bɛna bɔ I ye bima awhayna ilayka hazal Qur'an ni wahayu ka sira ye ka bila kɔrɔna kɔnɔ Allah. ni wahayu ka sira ye ka bila kɔrɔna kɔnɔ a m'a fɔ Bugari dɛ wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. kafiri ye nin fɔ Suratul Najm aya 7 aya 4. silama kafiri ye nin fɔ silama nafiki ye nin fɔ silama fasiki ye nin fɔ silama zalimu ye nin fɔ hali a ta mun t'a si la bɛɛ ko tiɲɛ don ko kira tɛ kuma f'a ka kɛ wahyu ye Allah. wa Ala fana filɛ k'o de fɔ Qur'an sura 53 suratul Najm verset 7 ko Ala kira t'a da waga a kun fɛ ni a ni dumo ye cogoya si la a bɛ fɛn o fɛn min fɔ a bɛ kɛ wahyu de ka na a ma ka don a da ni a b'a fɔ Ala filɛ k'o de fɔ yan a ko n bɛna kisa dumanw bɔ I ye Muhamadu maana dumanw n bɛna lakali I ye mais o maana ninnu bɛ lakali ni wahyu ka sira ye ka bila min ilayka hazal Qur'an ilayka hazal Qur'an Allah. a ko k'a kɔ o ɲɛ wa in kunta min qablihi la min al-ghafilin. ko Muhamadu e tun tɛ foyi kalama Ala kira tɛ fɛn dɔn Ala bɛ k'o de fɔ a ye mais sisan an bɛna I ladɔnniya ni wahyu ka sira ye wahyu mun bɛna bila Qur'an ne kɔnɔ kɔrɔna kɔnɔna na bi ladonna n'o de n b'i ladɔnniya n'o de ye Allah. a bɛ faamu wahyu min bɛ bila kɔrɔna kɔnɔna na maintenant sisan o ko ko Ala t'a bɛ yen kira t'a bɛ yen o dun ko ko Ala kira tɛ kuma Nous te racontons le meilleur récit grâce à la révélation que nous te faisons dans ce Coran, même si tu étais auparavant du nombre des inattentifs. même si tu étais auparavant du nombre des inattentifs. Allah. Bon ni wahyu ni ɲɛ Muhamadu e tun kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ mun tɛ ni si kalama Allah. tɛ foyi kalama foyi ale Ala de bɛ na Ala kira ladɔnniya nka o baro ninnu baro cɛɲiw de don mais a bɛ kɛ ni sira jumɛn ye ni wahyu ka sira ye k'a bila min k'a bila kɔrɔna de kɔnɔ a bɛ faamu ba kumaw dun yera ko Ala kira ka kuma de don a dun tɛ kɔrɔna kɔnɔ Allah. Ala dun ko Muhammadun Rasulullah Muhammadu ye ne Ala ka ciden a bɛ kɔrɔna sura jumɛn kɔrɔna sura 48 aya 29 suratul Fatih chapitre 48 verset 29. Ala kira Muhammadu kɔni ye kɛra Alahu ka ciden de Ala ka ciden a ko bon sisan I kana kuma da diinɛ kɔnɔna na fo a ka kɛ wahyu ye ka na kana kuma ni dumo ye wahyu de bɛ na I ma bon wahyu mun bɛ na I ma dun k'a bɛna bila kɔrɔna de kɔnɔna na Allah. kiri fana bɛ kɛ wasbir hatta yahkumullah wa huwa khairul o de don c'est-à-dire que sabali kana foyi bɔ I da fo kiiri ka na I ma kɔrɔna sura 10 suratu Yunus aya 100 ni aya 9 Ala kira kana foyi bɔ I da sabali kiiri ninnu kɔrɔ mɔgɔw nana I ma mɔgɔw nana Ala kira ma kɔrɔna falen bɛ o la u bɛna I ɲininka u bɛna I ɲininka u bɛna I ɲininka ko Muhamadu sabali kana foyi fɔ fo Ala ka kiiri di a ma Allah
wa ala dum be min fo atabla bugare kono ala be min fo muslim to don ala be min fo tirmidhi kam misa akola ala be min fo o be korna de kono Allahu akbar. abisara ko munde fo ala kira nyana Quran sura bidu ani kele verset bidu ani duru wasakir Muhammad sisan hakili jigi ke fa inna zikra ikadon ka fo hakili jigi ni de tanfa'ul mu'minina avec mu'minu de nafa Et rappelle, car le rappel profite au croyant. rappel car le rappel profite au croyant Allahu akbar. hakili jigi ke Muhammad Lamine abina boro ale fana bina muko boro munde ko sa hakili jigi de do ako inna haza lafi sufil ula sufi ibrahima wa musa boro koro do atumbe suratul sura a'raf shegi atan shiga kan kono ayatani shegi ayatani kono boro koro do hakili jigi ke sisan ayere be ala bina boro ni wahi ka siraye afana ka mugo hakili jigi boro nu ko mu kera ka teme abina lakale ay ni wahayu ka siraye ka bla corona kono nana ate bla muslim kono ate bla tirmidhi kono ate bla muata kono ate bla usulul kefi kono abe bla al corona de kono ala ka chika ha alata bo kira no ala ka chi lase lade chi dende ale anana ye baro kera fly ko alata be adama ko kira fana baro were bo adama baro kera fly chi kan kera fly donc ala kera fly no ya wure do kasoro ulu de nimbara ni ke arabu de nimbara ni ke yahudu dewe nimbara ke nasara dewe nimbara ke mumini dewe nimbara ke ya wo min nana fu ka la no abi ko no soro jume ko no soro wora aya ke mane aya tanifla wa kazalika kabini nchogo yala ja'alna li kulli nabiyyin aduwan nabi nyuma kele wo kele dan sigi kera aka kola jugu fe c'est-à-dire que ngaran dara nabi nyuma be ngaran dara nabi nyuma be ala kan nabi nyuma chima ci dugukolo sanfɛ fo ngaran ka da o tigila mɔgɔw aha ngaran da baga nu shayatin al-insi ngaran da baga nu te mɔgɔ wɛrɛ we de ko adamaden shaytanu de do Allahu akbar. wal jinni ani jinna shaytanu yuhi ba'duhum ila ba'din olu fana ko ka wahyu glan ka didi ɲɔgɔn ma zukru fal qawli mais o be mun de kɛ o be kuma cɛ ɲiw de masiri ka kuma o glan ka baro dɔw bɔ n'i y'a mɛn k'a pari quoi ka baro ni pari quoi n'i y'a mɛn dɔrɔn a bɛ k'i kɔnɔ ko sɛbɛ ko de don olu fana bɛ kuma diina kɔnɔna na o ye kira bɛɛ de Allahu akbar. walau sha'a rabbuka a ko Muhammadu Lamine n'a tun ye ale ala diya ma fa'alu k'u tun tɛ nin baara nin kɛ fazaruhu ko Muhammadu Lamine u to yen wama yaftarun u to yen ni fɛn ye o bɛ ka min lalaka min hadisa nana nin cogoya de la hadisa dilanniw Allahu dilanniw nana kira nana ni ala t'a ye kiraw bɛɛ nana ni ala t'a ye kiraw ta tɛ yen dɛ u cibaga ta de bɛ yen nka o kira ninnu kumaw bɛ na masiri k'a da u la o bɛ na dɔ wɛrɛ créer ni i kɛra Musa ye o bɛ na Musa filanan créer Allahu adamaden setani ani jinɛ setaniw fana bɛ Musa filanan le faux Moïse Nabila Isa nana ni linjila ye mɔgɔw wulila adamaden setaniw ani jinɛ setaniw ils ont créé le faux Jésus a bɛ faamu Muhammadu Lamine nana ni ala ka kumakan ye ni o ye Kur'anu ye a taalen jinɛ setaniw ani adamaden setaniw dama olu fana y'u ka wahayiw dilan yuhi ba'duhum ila ba'din ya ye olu fana y'u ka wahayiw dilan ka Muhammadu le faux Muhammadu k'o dilan k'a da o la quoi. Sinon le vrai Muhammad n'a jamais raconté rien que wahayiw. Wahayiw dun bɛ ala ko ko a bɛ bila kɔnɔna de kɔnɔna na.
kira ka kuma dun ko kira de côté mais on lui yera corna kofé mais o yere de ka tani corna ye wa ko de dina ni de ko ala ta ma wala Muhammad Lamin ala ko ama ko wahyu bina bo iye ko mais baro de do mais ka bla corna nahnu naqussu alayka ahsana qasasi bima awhayna ilayka hazal qur'an avec la corna de corna wahyu mum be ke kisa munum be bo Muhammad ye baro munum be buye baro mum be bo Muhammad ye o baro be ke wahyu ka sira de ka bla corna corna ay mun ko Yusufa ka sura kono na aya laba Quran sura tanifla aya kema na aya tan kele laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab Muhammadu tigaka hey ede kodo ede ne kanga tigaka laqad dala laqad kana siga laqad cien yera la tigaka baron nu kisa munum bala ka bo ye o kisa nu aninci be mogode mo hakili ka ulul albab mo be intelligence wasabe hakili mo mo munum be mirika tasi ko nim baron fora e Yusufa ka aya sabana korona sura tanifla aya sabana ni afora e wahyu de do ka kaye ka bla korona kono de o wayu kisa lama nde o wayu nu yici abe mogode mo mun hakili ka bo mo mun be miri mo mun be tashi kafri de kote yera kun to yana kote cheni kala kote jonde kafri jonde cheni kala o man lam yahkum bima anzala Allah mo mun be kiri tige ni kitabu were mimma ke kitabu jigide ye ulaika humul kafiruna mulude kafiru ye Quran sura 2 aya binanina nani wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humuz zalimun mo mun be kiri tige ni kitabu were ala ka dina kono mimma ke ni kitabu jigine ko lu tigla mo de yera kun to yana man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul fasiqun mo mun be kiri tige ni kitabu ye kasara kitabu make kitabu jigine ka bo ala yoro ko ni be tieni kala ni ulu de tieni kala wi Allah mo ulu be mi mo be sila bayade kono ba kono ma kira wala ko tieni kala ulu de ko so wala tieni kala wa ulu de fana be tieni na ulu de ba fiye ko ni mo manta jumana sien saba e bora dinan ni dona silamaya la ka bo silamaya la ino be mine kile saba ibe deli ibe makari Allah abi famu kile saba dafale ni ma segi silamaya la ko e kumulo be tige ala kira de yo fo ala kira dum te kuma fa ka ke wahi mun fora ko adme bla korna kono odum be korna kono nan ala ko ni dina kono ka bo dina kono ko ta ne bi remplacer ni mo wéré يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف الله يأتي بقوم يحبونه ناني قرآن سورة دور سورة المائدة آية 29 Allah hey ta eba do dina na ba ebi ko do wa ko Mamadou atoy ta akata ko ne ala be mo wera bla nona mo mun ka sanaye abine ala fe ne ba fe Allah ono ko ay ko ni bora dina na kle saba de be dima kuma be kayfe ibi deli kasa sabali de yang doye billahi abi fe de singana ala kira ya fa de andum ba ke de ya masuma mo andum ba fa de kile saba dafara ko ba ngolo charo ema e abeka kemi atika ke fa abeka ke dina kono mais abeka ke ni jonka kuma ka ko kira de côté ayo de fo wakazalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatina al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'd Allah
wayu glande mumbu bolo bika kiri tige noy o tika kiri tige ni kitabu jigine ansa kitabu sita mini kitabu jigine bugari te kitabu jigine muslim te kitabu jigine tirmizi te kitabu jigine la dar te kitabu jigine najul balaga te kitabu jigine ka bo ala yoro mais mo du noro ndo o kitabu de la o bika dina kiri bo o de kono ka di mo o ma Allah akbar ay kira sigana kudu ay ka kira ko te ako Mohamed Lamine ma ko sisa ko tigaka dala kana siga cene era la suratu Yusuf ko no surata ni fla verset kala ani kana fi qasasihim ibratun li ulil albab ko baronu ko nana leçon bele ba de be wala na bawne ba ko nana kata jon kanuna hakilima tunkew baro munum bala ka bo ala kira e korna kono nana Mohamed Lamine ko leçon bele bawde ba ko nana Allah akbar kata jon kanuna mo munu li ulil albab mais avec mo mun tugala mbade mo anga je kala me o de che alame ma kana hadisan yuftara ko ma foko korna be hadisa be awo ko ma foko al korna e feye adama al hadisu e feye adama o ayate hadisa ni do atado hadisa de koro baro la arabu kan Allah bamana kana ni ya hadisa me arabu koko hadisu dro o de baro e ko kuma kaw la kalili nunu la kalilu ye baro de ko baro ye hadisa o de mais sisan danfara jumen de bu ni ñomon ci avec ko de fo ñena kale ala ka baro nunu baro mun kera kira e ka bla korna kono de ko o baro o hadisa mu ja hadisa de do ko hadisa mun kera ka bla korna kono baro mun kera ala kira e ka bla korna kono ko te baro glane de Allah akbar ma kana hadisan yuftara ne ala ka hadisa te hadisa lalagale amagla bugara ka hadisa muslim ka hadisa tirmizi ka hadisa hal amame wallahi la darti kitabu aklanelu ko bugari esta ko ayata do yere effacer tellement que baro do ayre aya bo ka bo ayre ya do ngalumba la ka clara ka do joshi ka boye Allah kira ka kuma ni ya joshi ala bi joshi ka kira ka kuma lakali ka kira ko joshi ala bi effacer ala bi effacer oye munum bala ka ofo ha ulu yere de be kan ifo ko kira ko hadisa yere wala fi baga bilbiliba ni oye bugari yere ya alakali ka ta frère mina nyefe ka tijo ka sigi akọ ka do lele ayere ya e mute se ko kuma ka be effacer Allah ka do to ay baba do effacer ka ba jara ale ma bugari se ale sa de koro ko ye bugari se ba bon version o te wa hakati galo donc ko aya sebe donc ko ayere ma sebe ko asali koro de wa sebe o te wa donc ni be ba yira ka fo y a pas de sérieux dedans Allah comment la nyini de yo bugari de ya sebe wo a sebe na ka da bugari la wo mais si la te minna ante bugari do mais kitabu mun be ni abele ko sahih bugari o te sahih bugari de sahih daif bugari parce que daif ba ko na ama mi effacer siga nana do o do la ni o yo ke hadisi daif e sara baroka mun sin karle do baro mun mankene chentew ko siga bala oye min ma effacer ni a sebena awen avec ko defo yina ko ale ka baroni ma kana hadisan yuftara ale tay magla ale tay lalaga lakin konga tasdiq allazi bayna yadayhi ale ka hadisan nana de ka tientigi yale ke fenna min tumbe ka konim baroka yenye Allah aba fo ko in haza la fi sufi ibrahima wa musa nin qur'ana inde anana abora ba musa ka gafe baro de kononana abora ba burama ka kitabu ka baro kononana donc kononana naka baro nu tien tige nanzala alikal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injila
Korna sura saba aya saba kitabu saba ako Muhammad kitabu dire e ma ni tie jati ye ajigina e ka ni tie ka tie tigi yali ke fenna min tumbe ka kon etanye ko tawrata tun jigina ka kon etanye ma ayi tigi ko kuma defo abe jigina de amala ka mo fede ko linjila tun jigina ka kon ko korna nana olu de tie tigi abala ko defo inyana ako ale ka hadisa ale ala ka baroko ma kena hadisa yayi ale ka hadisa te hadisa glane de mais ale ala ka hadisa baro de don baro mumbe wala na bade ba ko nana ma jom kanuna mo munum be tashi mo munum be miri mais ale ka baro ni ale ka hadisa ni ja korna ye hadisa ni Allah o to fana do ko korna ye fendo ye adama hadisa ye fendo ye adama donc ka korna ni noro ala la ka hadisa ni noro kira la ala ta be kira ta be ka so kira ma yere ci kira ye ci dende min te fen fo ni ayere ni dunwe fa ka ke wahyu kana ama na dun kira wahyu ala ko ka be bla korna de konon wa ne ala ka ci dende do Allah akbar ci kan wera ma do ala kira da ka fo dino na min te wahyu ama ngo fo mo wa ni wahyu te ni wahyu de do akanga soro korna de konon me amanka te ka soro ko do ka la kali kitabu kono akoko ale ka kitabu ni de wa ka barokan nunu ye barokan ni malalaga ko me anana ka tienti yale ka fenna min tumbe ka kon wa tafsira kulli shay'in wa tafsila kulli shay'in Allah kulli odon ko korna ma wala wala wa tafsila kulli wala ko sa ango hadisa glanon tigu ye ala dogaya ka ala la misaya ka tiga ala la kangalon tigiya aya ko kale ka barukani barukan wala len tay min babo wa ko ale ka barukai ni o ye qur'anu ye ka be fem bela jelende faram fasia awye foi tay al qur'anate min faram fasia awye ale ka barote min faram fasia awye hacha tigi ko te tene ko korna ma wala La ilaha illallah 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 alhamdulillah atom ay mu defo wa hudan wa rahmatan liqaumin mbadiou wa hudan eti kanda de nyina wa akoko o kitabu o boro kande kanda ye Allah eti nema de nyina wa rahmatan ko o boro kande nema ye e kan liqaumin kata jon kanuna ay mo kere sisa ko mumini yara mo mun dara alala dara bawo jo ye mo mun dara alala kalimani alala wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Allah. Chapitre 2, verset 4, verset 5. Chapitre 2, verset 4-5 verset 4-5 suratul baqara ako mo munu limane rabbi mani kitabe min jigina eka wama unzila min qablika kalimane kitabu la min jigina ka ko o de ko sa an limane lente bugade an limane lente muslim la parce que kama jigina ko qur'an nya donc kitabu kele de jigina ala kra ka abala ko de nyafo ye wa tien do korna kele to de jigina ala kra ka o ko fe kanga limane at kitabu min na ko o ye kitabu jigina koro we ta ko o dum fora ye tawta nunu de linjere ni kanga limane ulu kitabu la abala ko de fo ko ulu de mo ko munu de lindo kiyama jati ko konna wa ulaika la hudan min rabbihim wa mo ulu jamakulu do ulu de be wotige ala ka kanda siraka suratu yusuf ayo de fo yo wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahma liqaumin yu'minuna kata mo ko kan na munu libere lendo fo de kanda e paro kam mi maglan
donc barokan dilannen bɛ yen. a dilannen bɛ yen. وما كان هذا القرآن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. الله أكبر. Dans le récit, il y a certes une leçon pour les gens doués d'intelligence. Ce n'est point là un récit fabriqué. Ce n'est point là un récit fabriqué. C'est au contraire la confirmation de ce qui existait avant déjà lui. Un exposé détaillé de toutes choses. Un exposé détaillé de toutes choses. Foi tey al-Qur'an te min wala wala. Foi de tey. Ni ma famu ka fo Qur'an yɛrɛ de don. Ta Qur'an sura ta aya bisaba ani aya. وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله. Asegna ka Qur'an ta togoma. Ko al-Qur'an ko tewa. Ko kitabu de do min maglan de. وما كان هذا ko al-Qur'an maglan ale ala kɔfɛ. Qur'an ye kitabu ye min bɔra ale ala yɛrɛ de la. Ale ala yɛrɛ de Qur'an lalaga ko Qur'an ma lalaga mɔgɔ dɔ fɛ quoi. Bugari lalagara mɔgɔ dɔ de. Tirmiziw lalagara mɔgɔ dɔ de fɛ. Wa a yɛrɛ ma lalaga a yɛrɛ ko k'a y'a minɛ dɔ de. O fana m'a di o fana de ko ko dɔ de y'a di ale ma. O fana de ko ko a y'a mɛn dɔ de da. Y'a ye a dilanna. Tirmiziw ye kitabu dilannen ye. Lakadaru ye kitabu dilannen ye. Najul Balaga ye kitabu dilannen ye. Al-Qur'an te kitabu dilannen ye. A bɛ k'o de fɔ e ye. A ko Al-Qur'an te kitabu dilannen ye dɛ k'a bɔra ale ala yɛrɛ de fɛ yen. Ale ala yɛrɛ de ye Qur'an dilan. ولكن تصديق الذي بين يديه. A seginna kuma in kan tuguni a ko Qur'an fana nana ka tiɲɛ dɔ sɔrɔ k'o tiɲɛtigiya. Min kɔnna ye. Min kɔnna ye. Bugari dun ma ko Qur'an ye. Bugari dun ma ko Qur'an ye. A ma jigi yɛrɛ. A ma jigi. Mais Tawrata ji. Jiginna. Linjila. Jiginna. Qur'an nana o tiɲɛ. وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. Ko o Qur'an ye kitabu min tafsirilen do ka ban. Allah akbar. Min wala wala len do ka ban ka Al-Qur'an ye kitabu wala wala le ka ban pew. Ne bɛ se ka ɲɛfɔ cogo di? Olu dun bɔra Qur'an kɔnɔ ko bari sabu do ko Al-Qur'an ma wala wala o kote. Ala ko ayi ko Qur'an ye kitabu jiginnen ye ka bɔ ale ala fɛ. Ka fɛn bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ wa baro de don hadisa de don hadisa min bɛ fɛn bɛɛ wala wala aw ye. Wa ko Qur'an ye kitabu wala wala le ye. Allah akbar. A bɛ se ka fɔ ka tɛmɛ. Ayi cogoya wɛrɛ t'a la nin tɛ. Ko a bɔra jɔn de yɔrɔ. La raiba fihi min rabbil alamin. Wa k'i ka da la ka fɔ la raiba fihi. Al-Qur'an kɔnɔ siga siga t'a kɔnɔ. Fiyewu. Bugari siga tɛ Bugari kɔnɔ. A fɔbaga yɛrɛ sigalen don a la. A fɔbaga yɛrɛ sigalen don. O yɛrɛ ko ten ko a ma dɔ effacer wa. Awɔ a ye dɔ effacer. Nka a ye mun sɛbɛn dɔw fana nana ko non ko a dɔw bɛ nkalon de don. Kosɛbɛ. A kalanbaga yɛrɛ k'ale sigalen don k'ale sigalen kuma in fan dɔw fɛ. Minnu y'a lalaga o mɔkɛw. Pour que ka da la ka fɔ a lalagalen don. Ta Qur'an sura 53 ta verset 23. In hiya illa asma'un samaitumuha antum wa aba'ukum. Ko olu n'u faw olu n'u mɔkɛw olu de ni lalaga quoi. Olu de lalagali ka Ala ma deli ka dalilu jigi a si kan. Ma anzalallahu biha min sultanin. Ale ala ma jigu kan. Dalilu kelen ma bɔ ale ala yɔrɔ k'a fɔ ko Bugari ye tiɲɛ ye. Bugari ma ci a ka kitabu tɛ yen. In yattabi'una illa zon. Maliki o bɛ min wele ko Alimam Maliki. Alimam Maliki ma ci a ka kitabu ma bɔ ala fɛ yen. O ka Maliki nin bɛɛ kuma lagalen tɛ wa. Sinon Maliki yɛrɛ a bɛ se ka kɛ a yɛrɛ ma deli ka fɛn yɛrɛ sɛbɛn. An ko a bɛ se ka kɛ dɛ. Parce que an ti mission parce que ala ko k'u y'a lalaga de ko kuma ninnu kitabu ninnu ye kitabu lalagalenw ye quoi. Ala ma dalu jigi a min bɛ fɔ ko Bugari Muslim Tirmiziw ala ma dalu foyi jigi a si kan. Maliki tɔgɔ kelen de bɛ Qur'an kɔnɔ o ye jahanama gardien ye sinon an tɛ Maliki wɛrɛ dɔn. Qur'an sura 43 aya 77.
do to ko be ko maliki o kon be o jana ma gardien abe famu mais kitabu muata tigi ni wele ko maliki bugari tigi ni wele ko muhammad al bukhari ko tawa olu kitabu nunu nana al qur'an de ko fe wa wayu ta ko nok atay o de lalagale ko olu mu mo kew de ya lalaga ale alama dalu kelen jigi aka aha in yattabi'una ila zon ko tugulembe o ga jigiya mawde ko jigiya kuma o de wa ma tahawala anfusu ani ni dumo Allahu akbar kasoro wala kad ja'ahum min rabbihimul huda kasoro kana nana kabo umma yoro zalikal kitabu la raiba fihi hudan yayi Allahu akbar sura la ayat la ko kasoro kanda kitabu bora umma yoro kana umma kaba mais o bana o kitabu mo o lalagali ke olu anu mo kew ko le lalagali ke o ye mun lalaga kuma mun be dina kono ni ka fo ko alla kalila o de fe lalagali Allah ko nu mo kew de ni barake kira sɔrɔ la k'i kali ala la ko tiɲɛ yɛrɛ la ko ka tiɲɛ fɔ wa tiɲɛ de ye tiɲɛ ye ale kira ma deli ka m'o fɔ ni wahayi tɛ wahayi jumɛn taa Kuran sura 6 aya 100 ni aya 10 ni kɔnɔ baganw ko fɔ sura a verset 10 ni kɔnɔ Muhammad a fɔ ayu shay'in akbaru shahadatan mun bɛ ni kan k'i kali min ka bon ka tɛmɛ a bɛɛ kan yala mun bɛ yen buna adamaden ni e kan k'i kali fɛn dɔ la ka fɛn dɔ kɛ seere ye ko fɛn jumɛn de bɛ yen e bɛ min dɔn min ka bon ka tɛmɛ a bɛɛ kan kira ɲininka kira t'a dɔn a y'i kɛ cɛw y'a ye ni ne bɛ kira ka kiraya tiɲɛtigiya kosɛbɛ ala y'a ɲininka a ma kuma a yɛrɛ ma dɛ a y'i kɛ sew a t'a dɔn ala bɛ a ladɔnniya ko sabali fo kiiri ka d'i ma maintenant nin jaabi quli Allah Muhammadu a fɔ y'a ye quli Allah a fɔ y'a ye a tun tɛ se ka fɔ sisan ala ko a fɔ ale Allahu de ka bon ala de ka bon seere bɛɛ ye foyi tɛ yen ala ka seereya ma bon min kan ala de ka bon n'a bɛɛ ye comme sisan ala sɔrɔla kira bɛna i kan shahidun bayni wa baynakum Allahu shahidun ala ye ne seere ye bayni wa baynakum ne ni aw ni ɲɔgɔn cɛ ne ni aw ni ɲɔgɔn cɛ ala de ye seere ye ni ye jɔn ka kuma ye ni ala kira ka kuma ye ala kira ka kuma tɛ se ka ye kɔrɔna kɔfɛ ni a ka kuma de la a bɛ kɛ wahiyi ye ka bila kɔrɔna kɔfɛ a ko ala de ye ne Muhammadu seere ne ni aw ne ni aw ni ɲɔgɔn cɛ ala kelen pewu de ye ne Muhammadu seere ye wa uhiya ilayya hadhal Qur'an wahiyi mun nana ne Muhammadu ma o wahiyi bɛ wele ko alikuranɛ wahiyi unzirakum bihi mun kosɔn ne ka aw bagabaga ni ale kelen ye wa man balaga aw ani kuranɛ bɛna yɔrɔ min sɔrɔ kuranɛ nana anw ma Bamakɔ yan ala kira ma se yan dɛ a y'o de fɔ a ko kuranɛ bɛna yɔrɔ cikan bɛna yɔrɔ o yɔrɔ min sɔrɔ n'an sera e ma e k'a dɔn k'a fɔ ale kira ye ala kɛ seere ye k'a ban ale ma dɔ wɛrɛ sɔrɔ wahayi la ni kuranɛ tɛ wa ale ma mɔgɔw bagabaga ni dɔ wɛrɛ ni kuranɛ kelen pewu tɛ Ce Coran m'a été révélé pour que je vous avertisse par sa voix, vous et tout ce qui l'atteindra. Oui. Ce Coran m'a été révélé pour que je vous avertisse, vous et tout ce qu'il atteindra. Mais il y a la nimbe ka defu tugoro wɛrɛ jumɛn de la hein ayi ni ye a ko ala ye ale seere ale ma dɔ wɛrɛ fɔ mɔgɔ ni kɔrɔna tɛ wa wayi wɛrɛ ma na ale ma wa uhiya ilayya hazal Qur'an kuma mun ban wa uhiya ilayya hazal Bukhari fɔra ye wa uhiya ilayya hazal Muslim fɔra e ye hey an tɛ tiɲɛ fɔ tiɲɛ yɛrɛ de ye nin ye k'a fɔ ko
kaba ko ye mi ye an bɛ tɛmɛ n'a ye hali sisan ni I bɔra Kuranu sura 6 kɔnɔna na an bɛ taa cun Kuranu sura 69 a verset 43 tanzilun min rabbil alamin a ko nin ye wahayu mun bɔra diɲɛw daba ma fɛ tanzilun min rabbil alamin ko nin ye wahayu min bɔra diɲɛw daba ma de yɔrɔ ولو تقول علينا بعد الأقاويل ni ala kira tun ye dɔ wɛrɛ fɔ k'a da anw na min tɛ nin ye ni ala kira tun ye dɔ wɛrɛ fɔ min tɛ Kur'anu ye ni ala kira tun ye dɔ wɛrɛ fɔ min tɛ Kur'an ye k'a fɔ ko o fana ye diinɛ kuma ye لأخذنا منه باليمين a ko ale ala tun bɛ ala kira minɛ ni a kini bolo ye a b'a minɛ min ala ko ale tun bɛ na ala kira minɛ a kan ma ni a kini bolo ye kana ɲininka ala kini bolo bɛ cogo min na nka kɔni y'a fɔ dɛ ko ni ala kira tun ye dɔ wɛrɛ fɔ min tɛ wahayu de ye wahayu mun bɔra ale la parce que ala ka ciden de ale Ousad Dieu il est rigoureux il est rigoureux il est rigué il a fila bɛɛ bɛ bɛn il est rigué c'est-à-dire que ala ka gɛlɛn dɛ ɲagata kolo gɛlɛn tigi de don dɛ il est blagueur ala kira ye ale ka ciden de ale de y'a sugandi a ko bon n lamɛn ne de bɛ fɛn f'i ye I b'a bɔ I da mais n'i ye fɛn wɛrɛ fɔ ne ma min fɔ e ye ne b'i minɛ I kan fasa juru ma ko ka mun kɛ ثم لقطعنا منه الوتين k'ale bɛ kira kantigɛ mission ma ban ko ni kira tun ye dɔ wɛrɛ fɔ min tɛ ale ala ta ye parce que a ciba de ala ye a dun y'a fɔ ko a lamɛn n bɛna fɛn minnu fɔ ye a bɛ bila kɔrɔna de kɔnɔ ni ala ka cikan bɛ alikɔrɔna de kɔnɔ a tɛ Bugari kɔnɔ a tɛ Muslim kɔnɔ a tɛ Tirmiziw kɔnɔ balawu y'an sɔrɔ dɛ balawu ye silamɛdenw sɔrɔ bɛɛ bolila ka bɔ kɔrɔna kɔnɔna na bɛɛ awɔ kɔrɔna mun dira ko fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ dɛ fɛn bɛɛ walawalalen bɛ min kɔnɔ dɛ silamɛdenw bolila ka bɔ ko a ye kɔrɔna ma walawala ka taa u ye min lalaga u tugulen bɛ o de kɔ wa u bɛ taa fɔ ɲɔgɔn kɔ jamana belebeleba bɛ yen silamɛ jamana de don an m'a fɔ n ko muminidenw de b'a kɔnɔ u bɛ mais silamɛ nin dugu nin ye silamɛ dugu tɔgɔ de don maa tɛ se ka makabɔ ko silamɛw ka dugu de don silamɛ dugu de don Iran tɛ silamɛ dugu ye wa ninnu bɛɛ ko ko olu ye silamɛ dugu ye wa aw ka bon dɛ wa diɲɛ kɔnɔ u dɔnnen don nka kira nana ni cikan min ye ni o ye Kur'anu ye o ma ɲɔgɔn sɔsɔ k'a fɔ Kur'ana ye tiɲɛ ye o kɔ de o bɛnna min kan walasa ka bɔ Kur'ana kɔnɔ ko Kur'ana ma walawala ko ala kira ye taara fɛn wɛrɛ walawala mɔgɔw ye kitabu dɔ nana ni o walawala dɔ ye a dɔ ye Bugari de ye o Bugari kitabu I tɛ se ka taa n'a ye Iran jamana kan k'a fɔ k'i bɛ wajibi kɛ n'a ye olu bannen don o la Iraniyɛnw fana ka kitabu bɛ yen u ko kira de y'a walawala diinɛ walawala u ye o dɔ ye usulul kefu ninnu ye Najul sagalani ninnu o b'u bolo o kitabu I tɛ se ka taa n'a ye Maka kɔnɔ k'a fɔ ko e bɛna wajibi kɛ n'a ye bɛɛ dun ko kira kumana o de kɔnɔna na Makakaw ko kira kumana Bugari kɔnɔna na Iraniyɛnw ko kira kumana usulul kefu ninnu kɔnɔna na k'a lakala ye mais ni ala kira ka kuma de mais a bɛ se ka ban o kitabu la cogo di ɲɔgɔn ka kitabu ma cogo di donc depuis ye siga b'a la k'a fɔ ne min lalaga I b'o de la I tɛ dɔ in t'a fɛ donc kira t'a fɛ o aw de y'a dilan aw yɛrɛ ma mais problème ba ye min ye fana Ousad
minnu ko ko Bugare ye tiɲɛ minnu sɔnnen don Bugare o fana bɛ Bugare dayɛlɛ ka tila k'a ta bɛn kuma dɔ ko non k'o ye dajulu ye min ko ko ale kɔni sɔnna Bugare ye dɛ a bɛ tila ka taa fɔ ah bon ko vraiment nin kuma nin ma kɛnɛ k'a sɔrɔ kitabu in titre ye ko Sahihu Bugare Sahihu ye jumɛn kuma kɛnɛmaw kitabu yɛrɛ tɔgɔ ko kuma kɛnɛmaw mais a bɛ don a kɔnɔ a bɛ yɔrɔ dɔ k'a b'aw ko non k'o man kɛnɛ siga ma don a la wa ale dun ko ko bon ale ta filɛ nin ko siga t'a la zalikal kitabu la raiba fihi ko siga tɛ kɔrɔna na wa ko kɔrɔna ye kitabu ye min bɔra ale yɛrɛ ka tɛmɛ kira fɛ wa kira ma dɔ wɛrɛ fara kɔrɔna kan a ma dɔ wɛrɛ fɔ min tɛ kɔrɔna ye n'a tun y'a fɔ n b'a kantigɛ wa foyi tɛ se ko fama minkum min ahadin anhu hajizina foyi tɛ se ko o bali o bala o kira sɔrɔ n'a tun y'a kɛ mais a m'a kɛ n'a tun y'a kɛ quoi ne tun b'a kantigɛ a dun kan ma tigɛ donc a ma dɔ wɛrɛ fɔ kɔrɔna kɔ wa a y'i kali ala la ko kɔrɔna de kɛra ka na ale ma wahyu wa ale kira ye kɔrɔna kelen pewu de fɔ mɔgɔ ye ala ye ale seere ye wa ale filɛ k'a jɛya ko tiɲɛ don ko n'a tun y'a kɛ ko ne tun b'a kantigɛ ka bɔ yen mɔgɔ tɛ yen min bɛ se k'o bali wa ale yɛrɛ tɛ siran a kɔ ɲɛ wala yakafu uqbaha usa ni mɔgɔ ye mɔgɔ faga bamakɔ kɔnɔna na a dɔw bɛ taa fo Ngomi a bɛ boli a bɛ taa Ngomi fo kɔfɛla la a bɛ taa walima a bɛ taa fo Safo walima a bɛ bɔ Mali yɛrɛ kosɛbɛ pewu a b'a teliya joona ka dugu bila ka don Laginɛ fɛ a ye baara min kɛ a siranna a kɔ ɲɛ ko Musa bolila cogo min kɔni a bɛ faamu Musa ma bolila kira Musa bolila kira Musa ye maa fa suratul Kasasi kɔnɔ verset 7 ka jigin o tɛ wa a verset voilà 10 ninnu kɔnɔ ka jigin a bɔrɔ bɛ yen a ye maa fa ka boli a siranna a kɔ ɲɛ conséquence ɲɛ ala ko k'ale bɛ kira faga foyi tɛ se k'o bali fana wa n'a y'a faga n'a ye kira kantigɛ ko ale tɛ siran a kɔ ɲɛ mun bɛ k'a kɔfɛ ko foyi tɛ bɔ a la a bɛ faamu Shamsi 91 verset laban a bɛ yen k'ale tɛ siran a kɔ ɲɛ porte tɛ bɔ a la pa faga u bɛ min wele ko sɛ tɛ wuli ka bɔ a fan kan ale ala bɛ ala kira kantigɛ sɛ tɛ wuli ka bɔ a fan kan a bɛ k'o de fɔ nka kira ma kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ mun bɛ fɛn wɛrɛ fɔ min tɛ ala ka kuma ye wa ala ka kuma ye jumɛn ye wa ala ka kuma ye hadisa de ye a ye fɔ yɔrɔ jumɛn Kuran sura naani aya 80 ani aya 7 a ye mun fɔ ye wa man asdaqu min Allahi hadithan hadisa in ko tɛ wa ko jɔn de bɛ se hadisa la ni ale ala ye jɔn de bɛ se hadisa la ni ale ala ye ja ala yɛrɛ ye hadisa tigi ye mais hadisa a yɛrɛ de ta dɔn hadisa lalagalen tɛ dɛ hadisa yɛrɛ tigi de ye ala ye ko man asdaqu min Allahi hadithan ani i b'a tigi dɔn wa o dun nana ni dɔ wɛrɛ ye ala ta ni kɔ ni ma maa dɔn mun bɛ se baro la ni hadisa ye baro la ni ala ye taa Bugari tigiw ɲininka quoi taa Muslim tigiw ɲininka o b'a f'i ye ko ala ta ma walawala donc ala tɛ se baro la mais jɔn de bɛ se baro la Lagadari kɔni bɛ se Tirmiziw bɛ se a yɛrɛ ka fɔta la kira yɛrɛ bɛ se baro la ni ala ye parce que kira ye baro wɛrɛ kɛ min tɛ ala ta ye mɔgɔw ye faamuya sɔrɔ la ka tɛmɛ ala ta kan mɔgɔw ye faamuyali sɔrɔ o la ka tɛmɛ ala ta kan o bolo kɔnɔ a ma kɛ balawu ye donc n'i y'a ye ala ko jɔn de bɛ yen min bɛ se hadisa la ni ale ye a b'a dɔn mɔgɔ wɛrɛw bɛna wuli ka hadisa ka baro wɛrɛw kɛ diinɛ kɔnɔna na mais o ye jɔnw ye jinɛ setani ani adamaden setani olu fana de bɛ baro ni lalaga ka di ɲɔgɔn ma kɔnɔna sɔrɔ wɔɔrɔ aya 100 ani aya 2 a sɛbɛnnen bɛ yen o la sisan ni baro bɔla tɛ yen comme ala ɲɔgɔn ala ye mun de kɛ o la taa Kuran sura 39 suratu Zumar a verset 23 Allahu ale ala kɔni nazala ahsana al-hadisi ale Allah de ye hadisa jigi
ale ala de baro la cheniji ale ala de baro mignonté baro ka hadisa ale ala de hadisa jigi hadisa mignonté hadisa fisama ci ko ke kitaban ka ke kitabu ye munde ba ko nana mutashabihan masaniya afleni ye ko ayo de ba ko no aflafla la mawdu ale ala ka hadisa kitabu ye aya de ko Allah ka hadisa kitabu ye aya de donc ne hadisa ye mimma lalaga ma kana hadisan yuftara ni malalaga ya ye ni jigina de ka bo ala fe ni hadisa kitabu jigina ka bo ala fe mena hadisa lalaga le onde be hadisa lalaga le nunu e jume bukhari ka hadisa lalaga le muslim ka hadisa lalaga le tirmizi ka hadisa lalaga le la daraka kitabu baroka mimba kono baro lalaga le wayi ta kono nana aya ta kono ala ka kuma te ata kono ote ay mo ne fala kira ni wala corona sura bina ni andi verset tani verset woro chapitre 45 verset 6 tilka ayatullahi natluha alayka bil haqqi fa bi ayyi hadisin ba'dallahi wa ayatihi yu'minuna mun bala ka amfle ni wakati na ni oye ni bolo ni bolo c'est-à-dire que ibika minen cheka ta ni ne kuma ban pewu foi de tei ni kuma were me ko oye ko dina kuma de don kasoro ayete ibi ni sabara tum bolon be isi na itika samara da table ita do blona direct c'est-à-dire ibi bolide ibi duru do fiya la kana sabara table de ne baro min me ko oye dina kuma me ayete ko boli muna akotilka ayatullahi natluha alayka bil haqqi ala koniye aya de keka kana ala kiraye kwa ni tiye kwa ale aya de kala ala kiraye ni tiye jati akan aya be bugari kono Allah aya be muslim kono Allah tirmizi kono aya de ba kono najul balaga kono aya de ba kono wa ala ko ale ye kirati mais ale aya de kala ala kiraye kwa ka aya no ke muye baro kake hadisa kake baro tilka ayatullah natluha alayka bil haqqi fabi ay hadisin mena sisa aya munun baro bora ka aya munun kalna kake baro ko aya baro lama kofe ko aya baro lama temenen ko ba'dallahi wa ayati kebe ta limana do were jumena aya baro la kamun wori capital limena baro were jumena hadisa were jumena minteni John Ebey ni ekanga limania ko oye hadisa ye minte aya lamay hadisa tigu ka cha ola de o limene lendo kitabu wera ola aba ba yirika o ba lendo kitabu ba yirika fanana me o be ko ala de ko kira de ko ti kala rasulullah aya dun ta kono ala dun ni kalikande do kale aya de kala kira e ka ke hadisa e mena sisa hadisa aya lamani kofe barokan aya lamani nu kofe ko be ta limania jume were la ko buati ko ka be limana bugan la muslim ti ko limana no muslim na subhanallah la dar ti ko ka limana no la dar la korna ti ko limana lente ni shila sigatala parce que ali men lendo aya lama de la barokan hadisa aya lama ja korna hadisa de abe sigi sura Musa la kidembe korna sura bi wolum la ani wolum la verset bi du ay mu fo fa bi ay hadisin ba'dahu yu'minuna kabata limaniya hadisa were jumene la mine minteniye badem
ala be ka ɲininkali tengu ka taa dɛ ko mɔgɔw bɛ taa limana hadisa wɛrɛ jumɛn de la min tɛ nin ye min tɛ Kuran ye ko kɔrɔna yɛrɛ de ye hadisa ye hadisa min ma dilan kɔrɔna ye kitabu titre de ye quoi n'i y'a dayɛlɛ a kɔnɔ kuma bɛɛ ye hadisa de ye baro de don baro wahayu la wahayu lama de don baro aya la lama de don chapitre 7 verset 185 farti ay hadisin ba'dahu yu'minuna konni ka bata limana hadisa wɛrɛ jumɛn na min tɛ nin ye a ma gɛlɛya donc hadisa dilanenw bɛ yen hadisa dilanenw a bɛ yɔrɔ jumɛn bon kira cira ni min ye o de ye nin ye taa o taa Kuran sura 18 aya 6 kira cira ni hadisa min ye o de ye kɔrɔnalama ye ala kira cira ni hadisa min ye o de ye kɔrɔnalama ye a ye mun fɔ فلعلك باكئ نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا أدولا أمبا كلاما إدزكم بك كمي محمد إدزكم بك تورو إكال لمن تورو لندو إكالفا تورو لندو كدامنا وبالا كوكودو كابو إكاني حديثين kira ka hadisa de jume a tira ni mi alquran na borlama a tira ni mi ko mogo bala ko do ala kira sallallahu ka fo ko ya rabbi na qaumi itakazu hadha alqur'ana mahjuran Quran sura mugani duru suratul furqan a verset 7 ala kira sallallahu ki kanto alama ko ya netigi ala ne ka manto mɔgɔ minnu b'a la k'u disi gosi Muhammadu Rasulullah ko ye alikuranɛ minɛ k'a kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye tiɲɛ don a filɛ nin ye o de fɔ yan ko mɔgɔw y'u kɔ don nin bɔrɔkan in na alikuranɛ sura 18 aya 6 ko mɔgɔw y'u kɔ don alikuranɛ baro hadisa lama ye u y'u mabɔ a la ko bɛ ka kira tɔɔrɔ o bɔra yen o taara min taa Kuran sura 7 aya 6 bisabani suratul Luqman wa minan nasi ako mɔgɔw la man yasari la wal hadisi dɔw bɛna barokan wɛrɛw san barokan dilanenw san liyudilla an sabilillah ni dungo baro k'u b'o san mun kosɔn ka adamadenw fili ka bɔ ala ka sira kan bi ghayri ibni wa dɔnni tɛ o barokan ninnu kɔnɔ dɛ yattakizaha huzwan ka tila k'o minɛ k'o kɛ kulonkɛ bɔfɛn ye ani ɲagarila bɔfɛn ye nisɔndiyali fɛn aw Bugari yɛrɛ kan billahi Bugari cɛ ladiri ni a ye hadisa ninnu lalaga cogo min na n'aw b'a dɔn aw kafiru ninnu sera k'an bɛ an aw tasira a bɛ sɔrɔ k'a fɔ fɛn mun cɛ mun de don don min na a taara nin don na a taara ala kira ka hadisa dɔ minɛ cɛba dɔ fɛ a taara sɔrɔ ko minɛn dɔ minɛ lankolon dɔ b'a bolo k'a bɛ ka so nɛgɛ n'a ye ko a ka so murutilen don a b'a kɛ ten so in fana bɛ ka a kɛ ten donc fo a sinna ka n'a minɛ quoi o y'a sɔrɔ Bugari yɛrɛ sigilen bɛ k'a lajɛ k'a ko ko n karamɔgɔ ko na ko mun de tun bɛ minɛn in kɔnɔ na a y'a kɛ ten ko ayi ko foyi t'a ko foyi t'a kɔnɔ ko e bɛ ka bagan in nɛgɛ n'a ye ko awɔ ko ne kɔni tun nana e ɲininka ala kira ka baro dɔw la n y'i ko mɛn mais ne nana sɔrɔ e bɛ ka bagan nɛgɛ cogo min na ni nkalon ye quoi parce que fɛn tɛ minɛn in kɔnɔ ko ne se k'i ka kumakan minɛ a sinna ka wuli ka taa ko cɛ a b'a fɔ ko kitabu ma ɲi ka sɔrɔ a yɛrɛ ko o Bugari nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan tila k'i jɔ ka tila ka caman évasé ko o ma ɲi sayi kɛ zaabu Bugari kabako jumɛn ayi Bugari tɛ dɛ mɔgɔw de y'a lalakaw c'est-à-dire que Bugari tɔgɔ bɛ segin ka na mais an k'a faamu de k'a fɔ ko seereya t'an bolo k'a fɔ mɔgɔ ninnu yɛrɛ tun bɛ yen mais ni olu yɛrɛ de tun bɛ yen ni olu yɛrɛ de y'a lalaka nkalontigɛlaw de don
mais ni kuma na wala a sɛbɛnbaga quoi a sɛbɛnbaga ngalon de a ye ngalon de sɛbɛn maa mun ye kitabu sɛbɛn diinɛ kɔnɔ k'a fɔ ko nin bɔra Ala yɔrɔ an m'o fɔ wa Kuranɛ sura 2 a ye mun fɔ ye ko bɔnɛ bɛ yen lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim mɔgɔw kan mɔgɔ minnu bɛ kitabu warafini u tɛgɛ ye ka sɔrɔ summa yaquluna hadha min indillah ka sɔrɔ ka u kanto ko nin bɔra Ala yɔrɔ parce que ni ye kuma o kuma min gun Ala kira la kira ye Muhamadu ye Ala ka ciden ye quoi ni ye kuma o kuma gun a la dɔrɔn e ko o ye Ala de diinɛ hukumu kɔnɔ parce que e bɛ ka kuma diinɛ hukumu de kɔnɔ ni ye kuma o kuma mun gun Ala kira la o kɔrɔ de ye Ala ye a ko bɔnɛ bɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu ye walafili kɛ ni u tɛgɛ ye ka sɔrɔ k'u kanto ko a bɔra Ala de yɔrɔ mun kɔsɔn liyashtaru bihi samanan qalilan ka sɔrɔ ka sɔngɔ jaasilen sɔngɔ nagasilen sɔrɔ o kumakan ninnu kɔrɔ o kitabu walafilen ninnu kɔrɔ waylun lahum mimma katabat aydihim bɔnɛ b'a ye a tɛgɛ ye min sɛbɛn a seginna kan bɔnɛ siɲɛ kelen danga bɛ a tigilamɔgɔ kan mɔgɔ min ye sɛbɛnni kɛ siɲɛ filanan y'a ye ni a bolo ye wa bɔnɛ b'a ye siɲɛ sabanan a bɛ ka mun sɔrɔ a kɔrɔ Ala ka dangadenw de filɛ nin ye ni ye nin aya kalan non ko nin tɛ silamɛw ye ko nin ye yahudiw ye yahudu ko kuma tɛ yen mais kalabanci tɛ wa parce que a sɛbɛnnen b'a bolo kitabu b'a bolo maintenant a tɛ fɛ a ka k'a ye mais k'a sɔrɔ baro min bɛ don bɛ ka bɔ a ka kɔrɔna de kɔnɔ donc yahudiw kɔni a dagalen tɛ yahudiw ka kuma sɛbɛn ka nɔrɔ Ala la ka nkalon tigɛ ka da Ala la mais a dagalen bɛ e k'a kɛ wa donc a dagalen don e ka kitabu wɛrɛ sɛbɛn min tɛ kuranɛ ye k'a fɔ k'o fana ye diinɛ kitabu ye k'a sɔrɔ o tun tɛ wahyu ye mais a dagalen don e ye mais a dagalen tɛ yahudu ye ko yahudu ka kuma de don ko o ye yahudu de k'ale sen t'a la k'a sɔrɔ Ala y'o de fɔ Kuranɛ suratul Juma Kuranɛ sura 60 alif la aya 2 masalul ladzina humilu tawrata summa lam yahmiluha kamasalil himari yahmilu al-asfar bisa masalul qawmul ladzina kadzzabu bi ayatina Tawrata dira minnu ma ni u ma Tawrata bila ba la fo tigilamɔgɔ ninnu kɛra comme fali misali dɔ wɛrɛ tɛ dɛ Ala ka kuma dira u ma mais o y'u kɔ don a la k'u kɛra comme fali quoi o tɛ misali ɲuman ye dɛ mais Ala kɛra ye mun de fɔ a ka manto kunkan ko la wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakazu hadha al-qur'ana mahjura kira fana seginna kuma kelen k'ale ka mɔgɔ minnu bɛ k'u disi gosi ni ale Muhamadu olu fana ye kuranɛ minɛ ka kɛ bolo kɔfɛtɔ fɛn ye kɛra jumɛn ye u kɛra fali ye verset 30 Kuranɛ sura 25 verset 30 un homme averti en vaut deux dɔ in taara ŋaɲɛ fɛ a ka baro bɔra ye walasa e kana taa ŋaɲɛ fɛ e fana taara ŋaɲɛ fɛ ale kuma fisa ni e ye ko ye kuranɛ minɛ ka kɛ bolo kɔfɛtɔ fɛn ye ale ka mɔgɔw donc o kɛra fali ye olu fana ye kuranɛ den kɛrɛfɛ ka mun kɛ ka taa sɛbɛnniw de kɛ a bɛɛ ye fali kelen a bɛɛ ye o danga kelen de ye dangadenw de don Ala ka dangadenw de ye mɔgɔ minnu ye kitabu wɛrɛ sɛbɛn silamɛya diinɛ kɔnɔ k'a fɔ ko o fana ye diinɛ kitabu ye Ala de ko ten ale Ala ka dangadenw de ye olu ye yahudiya kunda mɔgɔ minnu ye baara kɛ Ala ka danga bɛ u kan nasara kunda mɔgɔ minnu ye o baara kɛ Ala ka danga bɛ u kan muminidenw kunda mɔgɔ minnu bɛ Muhamadu nɔfɛ mɔgɔ minnu ye kitabu sɛbɛn k'a fɔ ko kira de ko ten Ala ka danga bɛ u bɛɛ kan Ala sinaw de ni ne tun ɲinina Ala depuis a ye kuranɛ kalan kuranɛ surata aya 15 k'a ka na ni kitabu wɛrɛ ye min tɛ nin ye kuranɛ fali ni kitabu wɛrɛ ye a ko ko ayi ko n tugulen bɛ wahyu de kɔ ale tugulen tɛ dɔwɛrɛ kɔ wahyu kɔ ale kira a tɛ dɔwɛrɛ falen a tɛ kuranɛ falen a tɛ na ni kitabu wɛrɛ ye Ala kira soma yɛlɛmɛnen de o nana ni kitabu ye ka sɛbɛn ko kira ko ten
atene o kitabu de filɛ nin ye an bolo yan o de kosɔn a ko ko wa in tuti aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa zanna wa in hum illa yakhrusun. Chapitre 6. Suratul An'am. Quran surah wɔɔrɔ aya a ko ni tugura jama la fanba ko Muhammadu ko bɛ fili ka bɔ Ala ka sira kan pewu ko jama fanba bɛ min kan k'i b'a dɔn wa k'o ye jigiyaw de la conjoncture et a fɔra an ye des mensonges. si tu obéis à la majorité de ceux qui sont sur la terre, ils t'égareront du sentier d'Allah, car ils ne suivent que la conjoncture et ne font que fabriquer des mensonges. o bɛ nkalon dɔrɔn de tigɛ la jama fanba bɛ o de kan o de kosɔn n'a fɔra an ɲɛna ko seli tɛ gundo e b'i kɔfilɛ ka Maka lajɛ k'i ɲɛ sama ka na bila Mali la ye ko o tuma ko nin bɛɛ bɛ se ka fili cogo di waaye mɛ setani de donna i ka diina kɔnɔ jinɛ setani ani adamaden setani de donna i ka diina kɔnɔna na naam. Voilà. C'est pertinent. Ako ko ambe Maka lada kana ya ko odan ninja famba be filin ko kasoro olu yere be sigi ka fo chrétiens nous ka tana parce qu'ils sont un peu plus de 3 milliards. Les musulmans sont un peu plus de 2 milliards. Chrétiens ka tana awye ni jama ko do chrétien ka tane awon effectivement mais on dun ko chrétien be filile o ta fo e be donc aka cha filima wa aw munu te chrétien yere ko avec a fiye ko na ko selite gundo ko na sura tani wolo no verset ke menita selite gundo e ko maka be seli gundo maka ko kuma de ka fo ye ko na ko no ya e bala o de dum ba make e ni kuma ni e chen de yayi ako jama fanba tara nganya pe filendo ko Muhammadu korna sura bi sabani kele suratul Luqman aya woro ko adama de ndo de beta baro kan wera usan hadisa ka hadisa kitabu sa ko hadisa kitabu nunu ke ka mo fili ka bo ala tan kan bi ghairi ilmi ko wa doni tigute hadisa tigite doni ta hadisa tigila ima aka kuma glane korna na aba fa alhamdulillahi rabbil alamin ni jate minake sungolo mun fe ni zakatul fitri koni alhamdulillahi rabbil alamin alakira tumba sumani abe mure do fofa awo artisanat militar o mure baden de c'est-à-dire que c'est tellement aba fam o mure nu glagle na ate ayo dija aka glane warbay aka tikute ma fi lewre aya glan ka pero ma artisanat anga elma mun be artisanat o do business aya glan yaye o beto offendre ça ko alhamdulillah ko ka sum mata de ka sum glole fa ka de glole ka de glole ka la ala fe ni mure alhamdulillah rabbil alamin so mata jona ni kalira alhamdulillah ko hal de mumbe ibada ko akala wo shini mumure la ko ko tesera te ke munu be kono bara ko ni kono kiriya ni ba be suma alhamdulillah rabbil alamin ako ko dabara sunde kama ka glone be o munu suna mais a nyinana ay dem senu fana wala parce qu'il est gourmand voilà avec chama c'est-à-dire que voilà suma fe on ka kaya ni duye mo taye e bita soro mo koroba e mo nani a tobe dem senu luma se suna donc mo nani ka mure nani de ni woro faraka o te taye donc hal munu be kono bara kono aya be ta suma ka bla ayta di ko o de aka sumbe se kasaro songolo damine ayatu nyinana ako ko tellement que sunka de ala ye abi melekaw bla cause la munu be sebani ke ala yere de ba sebe aklara ka foko sun cheto latuma ko sun ngulole mbe o ta ala jumene tumbe ka sebe imay hat sa tiki te fendo ko na ko de fo ko bi ghairi ilmin ko doni tula ils sont dénués de science pas doni tal hat sa tiki te doni tili wala ko sa ko Quran surat na ayat 6 fla
أفلا يتدبرون القرآن كاو تتاسي على كما ني او القران ني ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا ما تنبورا مساوير يرو مينت على كلمه كو فونغو نيا تشامن يا yes donc comme o ka kuma ni o yere de ya glan atita yoro jam o babu kele ko na ba yere mine ko aba yere mine kata donc ni ka ke godoro ibe aye na fa fusita ko sa na dot mi ka anga kaburu nyingali abi fa ko lagoji abi fa ka a nyefa ko kaburu nyingali be ay fa fo ne ma del ka mi me akoko ni be senga na me ka ti do kaburu ko ka bi singi kaburu da la ko do ko ko mo we ka ko suubi do tele la ba la ma bo suubi do tele ko ala kra ko suka takadi amama tele la ko de ko no tani mo wasara asu folo hal na bi ka so ko me ka be do mais ko e de taille mais ka be do wa o ni la na te mais ni be sonsor de na ala maintenant ale nyina naka afo mo munu be ni warabu dun abu nyimi ka ba donc c'est ça abe na sonsor mi sonsor wala hata tiki ka fembe ayere be kuma ka ayere bonite aka wala le kono mais qur'anu boro na fora ka jigi dron kuma ban tafsir qur'an bi qur'an ni ya ka jigi dron wote mais hata tiki ka kuma be nyama minen kuma shiro mbali fiye ya faganyira to hata glani uti yeye akoko doni ta kono no suratul luqman aya woro comme ni alaka aya kala na uye dron ko yere bonya bu bi ko bu podo ba wala mustakbiran an lam yasma ni kono ko kuma foro ye amandu ye korna goyera hadisa la ngalen ci buye korna kera fen misemani ko donc ala kera fen misemani ko bolo kuma mbode no fe ola ala soro laki kanto ako akana nini nga kirawo bonyo kona suratul nisa verset kemani bidu ala ni kiraw ye fen kelende ko chogodi far ko ko do wa ay risala de ko ay kana chidon ani ala bo faraka bonyo na ka ala ke adaye ka kiraw ke adaye ay ka to chugo ko ala na ka kiraw be kelende risala de ko do aka wahyu be bo ayera la ka do kira da aka la se ko chika ne sirafe o do kodo o ko sa ko kay chidon bonya ama fo kika muhammadu bonya de ni ako atun koko muhammadu fatorao ako ay chidem bonya ay ala bonya ay chidem bonya korona sura nani chidem be bonya kunjumen chika de kodo mo oda chidem fatole donc chika jora c'est-à-dire chiti ka problème ala kira la degela son heramai laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana suratul azabi suratul 77 aya mugani ko kira la degela bakala son he ala kira taraka chika itui donc mo be kornata ka fo mo ye o chi lase bagade ko abaka donc ka chi lase abaka ala ka chi lase ko kwa tiki bunya ko sabe sikatala wa ulul amri minkum ani aw cela munun nyamogo aka ko fana bonya abi sura ka fiye pour que ka famu ko risala inde kodo a suratul nisa verset bishegi man yuti rasula faqad ata Allah ni ikoni o chide masina bonya doron o de ala bonya ni chide bonya chika inde kodo ni o chide bonya e aka gasi sigi doron o de ala gasi sigile mais o tara o fana ke ko atiullah ko koro ko e qur'an wa atiu rasul ko koro e hadisa ko kuma fore ye ima kafiri ye donc ni o ka playe ka kira o ani ala bo nyona ko donc ka soro ka kanga lunti ka da kira la ka fo kira ta be ka soro kira nana ni chikande akate asatike dugukolo tien ya tien man lam yakun bi manzallahu wala
nin tun ye dakurunya fitini ye hadisa ko la minnu ko k'an tɛ kira fɛ awɔ ala dun b'a taa ɲininka kuranɛ ko la ala dun ko ko aw bɛ taa ɲininka kuranɛ ko de la وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون kuranɛ kɛra hakili jigi ye muhamadu ma ani i ka manto mɔgɔ ma wa sɔɔni ne bɛ taa aw ɲininka kuranɛ ko la donc sisan yanni o don cɛ sisan mun bɛ yen i ka kuranɛ kalan wa an atlu والقرآن wa an atlu muhamadu i bɛ kuranɛ kalan kuranɛ sura 20 ani 7 ayat di kelompok alif lam. n'i ye kuranɛ kalan i ka mun kɛ Fazakir bil Qur'an. muhamadu wajibi kɛ ni kuranɛ ye i ka tugu kuranɛ kɔ Man yakhafu wajib. mɔgɔ wajibi o de kɔsɔn shahidu bɛ ka wajibi kɛ ni kuranɛ ye Surah ani ayat. an bɛ sura f'i ye ka aya f'i ye n'a bɛn n'i ma a fɔra a banna n'a ma bɛn i ma i tɛ se ka foyi kɛ an fana tɛ se ka foyi kɛ e la an tɛ se k'i bɔ i ka bugari kan an tɛ se k'i bɔ i ka muslim kan an tɛ se k'i bɔ i ka tirimiziw kan i limanalen tɛ an t'a la an limanalen tɛ i t'a la lakum dinukum waliya din. ne b'i ta kɛ la ikraha Chapitre 109 verset 6. la ikraha fi dini kuranɛ sura 2 verset 15 la 56 Wɔɔrɔ. karabali tɛ yen A a t'a tɛ la. se ka an karaba An a tɛ. tɛ tigi an tɛ se k'i karaba i tɛ se k'an karaba An bɛɛ de b'an a ta tɛ fɔ. tigi i tɛ se k'an karaba an tɛ se k'i karaba a ɲɛ de filɛ k'a fɔ koyi nka min ye tiɲɛ ye ala ko ko e ta nin dilannen don e ta in tɛ kɔrɔnɛ ye e t'a lalagalen don wa ko i t'a tiɲɛna han kabini sisan an b'o fɔ n ye k'i t'a tiɲɛnen don Saya ada pilih jangan sama don cɛ. n'i bɛ segin ka kɔrɔnɛ minɛ i bɛ kɔrɔnɛ minɛ kalanfa kuma dɔ bɛ a farakanw nin ye farakanw de ye Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ustaz Bari. Naam kalanfa Suleiman May Wala dɔ bɛ n bolo k'a di Mali karamɔgɔw ma bi. I da sera kuma laban min ma n'o ye ati'ullah wa ati'ur rasula. jati N'o de ye karamɔgɔw ka dalilu ye hadisa ko kan. Suratu Ali Imran fana b'o o kuma fɔ aya 31. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. jati Ko n'aw ko aw bɛ Ala fɛ Ala kanu b'aw la a ye tugu ni Muhamadu kɔ n'o kɛra Ala bɛ aw kanu a bɛ yafa aw ma o de ye karamɔgɔ ka dalilu ye nka n bɛna yira Mali karamɔgɔ na k'a fɔ u ma kalan dɛ Mali bɛ fɔ o ma nka kalanden n'i bɛ kalan kɛ don o don walanda kelen bɛ di e ma i t'a faamu hali i ka kalan dabila karamɔgɔ ninnu u ka kalan dabila u ka ko wɛrɛ ɲɛɲini o de ka fisa u ma a don o don fɛn kelen min fɛ a tɛ di kunkolo la kalan bila o de ka fisa i ma o. A don o don fɛn kelen min fɛ nka leçon an bɛna leçon min di olu ma komi Ala ko ten ko n'i nana ni aya o aya ye u ma k'u tɛ sɔn dɛ an b'a dɔn o bana in de b'u la o b'an bali an ka aya nin di u ma awɔ kuranɛ a sura 30 suratu Rum kɔnɔna na o kuma in bɛ yen nɔ k'a fɔ ko wala in ji'tahum bi ayatin la yakunanna alladhina kafaru in huwa illa al-mubtiluna ko ninnu tɛ foyi ye ko fo kalifalimɔgɔ k'u bɛ o de fɔ n'i y'a fɔ kuma o kuma ko aya dɔ filɛ nin ye u b'a fɔ ko nin ye bataramɔgɔw ye dɛ an bɛna yira k'a fɔ u tɛ fɛn dɔn koyi misali filɛ nin ye suratu Tɔha kɔnɔ Ustaz Keyita e ka ɲɛma i ka suratu Tɔha labɔ dɛ leçonba de bɛ yen k'a di Mali karamɔgɔ ninnu ma i ta bɛ ŋuni kan dɛ qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni suratu Tɔha kɛlɛ aya 90 ka jigin ni Alahu Taala ka jɛ leçon dɔ bɛ yen n'a sɔrɔ maa min dalen bɛ kalandenya ɲuman kama ko i dara kalan kama k'a bɛ don i kunkolo la ni ma don i kunkolo la hali i ka kalan dabila i ka taa so k'a fɔ ko o tuma a ye ne kira Ala bato a ye ne Ala kan minɛ ka kira kan minɛ ni o de kɛra karamɔgɔ ɲɛna k'a fɔ k'o kɔrɔ ko Ala ta filɛ kira fana ta filɛ kuma nin kɔrɔ t'o ye nka Ala b'a d'i ma suratu Tɔha kɔnɔna na ko kuma nin kɔrɔ tɛ o ye quoi ni kuma nin fɔra dɔrɔn a kɔrɔ dɛ a ye ne ni n ka kira labato dɔrɔn o de fɔra i ye quoi Ala bɛ kira de fara a yɛrɛ kan ka d'a kan ale bɛ ka bɔ di cilen ma a bɛ k'a di anw ma nka n'i b'a fɛ ko o dalilu jɛlen ye kuranɛ in yɛrɛ kɔnɔ o ye suratu Tɔha kɔnɔ a aya 90 Keyita e k'a kalan wala kadi ko tigɛ a kan tɛ da la Qala lahum Harun min qabl ko Haruna kun y'a fɔ kira Musa kun ye Haruna bila a nɔ na ko a k'a ka mɔgɔw lakɔlɔsi k'ale ni Ala bɛ taa kuma ɲɔgɔnya la ani Ala bɛ k'o kuma de lakale ta ko hakika yɛrɛ la ko Haruna kun y'a f'u ɲɛna kɔrɔlen ko di ya qaumi
ko yenga mo ina ma futintum bihi ka Allah jira bilele do goy ni misi goy Allah jira bilele do de wa inna rabbakumur rahman nga abu min da o tigi de o yehi na masai de arrahman ko ni ko ya o tigi de haruna de ni fo won ni fattabi'uni ko atu ne haruna ko wa ati'u aka ne ka yomora kan aka ola batu takbir mali karamo yala o karamo do me on bari ko kira musa ni haruna ka ci kumbe damfara ko aka fo musa kumbe kuma do haruna fana kumbe do wara do ko olu be tira mo do gele mo be ka kuma go gele musa ya haruna bla anola nga haruna fana go itabi oni ay tu ne haruna ko yala ko de ka ko na haruna fana ta be dana musa ta ba dana wa ai kuma karamo nu bi bi de wakati sira kabako ala kanga lonu jidi ay shaidu linde che anga kalanke anga to fo mais anga to ka sigi ka fo abe mo hakli jigi kuma dron anga mbamba anga kalanke ka fo ko fen bete korona kono c'est oye kafriya kuma yere de ala ko tigi de ko fen be ba wa foi te mimbe korona kofe dina ko la te ni kuma mimbe dina kono nana korona ni kofe sila a momodu no feto moko ngalonde dum ngalon tigalade dum ngalonde do wa ngalon tigalade wala ala ka ngalon jide anga bulu anga kalafa sulemani akani wala wala na da pour ya kelinde do me da pour ya fanga bala foka ta pato wala wakati sera anga do be mo munu ye o chesiri ka seya ani munu ma ya soro anga do be akile na alaka an sisi ka ni senu sabati amuna ka an fato ka ni senu to ana ngoso anga seka isi soro shadow e do ni o Zavia minjo bo ka Zavia ko chala ka bola ko ka Zavia Baroque ala ka masaya corona na Kabembi le 10 juin samba fla somwa ani samba ayi o ya photo chiama o ka yoro labene do a chakaita fana be kelima bushi a corona na ala ka deme corona na anga fodi bo ye ala ka o deme kata o choga ala ani shadu bela jele mali kono ani mali ko maru sanare a foto maru sanare accountant tiga inda ko ka shadu ko do samu ala ka amogonye Mohamed Lamine Sangare ala ka amogonye ni aka hera bala allah o keldo de bado ante bulo do do Quran sura fla verset keme fla tan woro ko fendo be ibi sama an nofe akadi ibi sama an nofe pana comme e ka hera ta kono nan ko fendo be goye a keli rek mandi e fofo ko machine era atetame ko ngulo fe comme pourtant ki ka hera de ko la muna ale ala de bado me auta do ala ka man lamin sanare ala ka akam amogonya ay anga kalam pa mamudu boro fana do brazil abe kabita bobo kana mamudu boro ani abamso ala ka sira no aye kamusa na ka monto la kana chuko mena ko kana chuko ala ka ni manta ko ni masi ambarma ke do e do nyine afana aka papier ko la asigilembe amadi jamana habibu kante ana fu muso masa koko ube do nyine shahidu fe shahidu kala fa akoko abi to kan ni ko ne kunguro mo be kan ni abe famu ko ale kon ta do ni wolo chugo do wa parce que koko aple wa do kunguro ka kamna wolo la ko wala donc akoko abena tondezi sera ne akara wolo c'est-à-dire que wolo te ni banate
ni si bɛ to ka bɔ a la donc a ye tondeuse bila ka na ne ma machine ko ne bɛ to ka ko n ka lami bila quoi ko n ka a sigi a kan dɔrɔn a bɛ cusi a y'a bila ka na Amérique ya a fana i m'a ye mɔgɔ dɔ bɛɛ n'a ka kɔlɔsi a fana sigilen bɛ a ye nin de ye a ko karamɔgɔkɛ kunkolo nugulen don cogo min na don o don nin kɔni n'a kɛra ni normal de don ça veut dire que don o don ani lam de don et puis tiɲɛ de don dɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de don ale fana ka ŋaniya a ko ko k'a bɛ machine dɔ bila ka na c'est à dire que i b'a da la dɔrɔn a bɛ se ka bɔ yen film a b'a kɛ film siɲɛ kelen donc o machine yɛrɛ nana di ne ma sisan ka bɔ an balimakɛ Adama Keyita Adama bien ka bɔ Jijan Adama Keyita Jijan ale machine yɛrɛ de ye awɔ machine yɛrɛ de ba fi ka bɔ ni kɔni ma da la n'a bɛ ne kelen fana mako ɲɛ a na maa caman mako ɲɛ Ala k'an dɛmɛ Ala k'a sanuya n'a ye a ko ko papier ko de bɛ ale la depuis san caman Inch'Allah an bɛ dugawu k'a ye Ala k'a mako ɲɛ k'a teliya k'a d'a ma an ka tunkaranke minnu bɛ yen an bɛ minnu dɔn ani an tɛ minnu dɔn an ka dugawu bɛ tunkaranke ninnu bɛɛ ye Ala ko kuranɛ suratul Munzamin kɔnɔ kuranɛ sura 73 aya 20 k'ale Ala yɛrɛ de ye tunka daga quoi fo mɔgɔninfinw ka taa u ka yaala dugumakolo sanfɛ u ka taa nɛɛma ɲini quoi minnu taara nɛɛma ɲini na dugumakolo kɔ kan Mali kɔ kan quoi Ala ka hɛrɛ caman kɛ u ye u ka segin ka na n'u bɛ segin ka na o y'a sɔrɔ an fana fantalama tɛ yan dɛ Ala ye an sɔn yan o tɛ Ala k'o kɛ Rabbana wa taqabbal Adama Keyita ko a ɲuman sera Côte d'Ivoire alhamdulillah Ala ka a ɲuman sigi ka na an ɲuman sɔrɔ yan o diyara an ye kosɛbɛ kosɛbɛ an ka kalanfa Adama Keyita cɛkɔrɔbaw ka lagare a yɛrɛ ko ten k'a bɛ to k'a yɛrɛ danbe ko cɛkɔrɔbaw ka lagare cɛkɔrɔbaw ka lagare an ka sugu man di sisan a bɛ dogo la sugu ni man di sugu ni man di sugu dɔrɔn tɛ a bɛɛ de don a bɛɛ de don Ala ka nɛɛma jigi dugu in kɔnɔna na nɛɛma in bɛ na kuranɛ sura 5 aya 66 a ko ni mɔgɔw tun ye Tawurata bila ba la ni mɔgɔw tun ye Linjila bila ba la ni mɔgɔw tun ye kuranɛ bila ba la ale Ala bɛ hɛrɛ ko ye u sen kɔrɔ k'a bɔ k'a d'u ma ka hɛrɛ jigi sankolo kan kɔnɔna na k'a suuru anw kan ko bilahi ko ale Ala tun b'a kɛ ja harisatigiw de ye gɛlɛya nati parce que mɔgɔw ma Tawurata bila ba la u ma Linjila bila ba la u ma kuranɛ bila ba la i y'a ye kuma in nana tuguni a ye kitabu 3 de fɔ sura 5 suratul Maïda aya 66 a seginna kuma in kan ko n'a tun ya ni aw tun y'a bila ba la donc alhamdulillah san tɛmɛna a bɛ taa san 20 ka taa kɔfɛ Mali la yan peut-être Mali la yan i tɛ kɔrɔtigi i t'a ye k'a t'a mɛn bi u filɛ nin ka yaala fan bɛɛ fɛ Mali seleke 4 bɛɛ i bɛ taa sahidi dɔ ye ko fataw de tiɲɛ don o ko kira ma ko fata de kuranɛ sura 15 verset 6 wa qalu ya ayyuhallazi nuzila alayhi dhikru innaka lamajnun ko kuranɛ jigina e mun ka Muhammad Lamin ko fa de bɛ e la kira dun kɛra la dege la sɔn kuranɛ sura 37 aya 21 donc ni e fana ye kuranɛ minɛ mun fɔra kira ye kunu o kelen de bɛ taamasiyɛn kelen e ko i ma ye ko nin ye fata don an ma da la ni fata la donc o fataw de bɛ yen sisan donc o kɔrɔ kuranɛ bɛ ka minɛ a bɛ ka bila ba la o bɛ seli tile kuncɛ o b'u ka seli kalakan u b'a bange u n'a ɲɔgɔnna u bɛ sun tigɛ su fɛ Ala ye min fɔ kuranɛ kɔnɔ o bɛ k'a bila ba la donc cɛ donc a ka ca Ala fɛ ko in ma a tɛ mɛn dɛ n'a gɛlɛyara n'a gɛlɛyara k'a gɛlɛya a bɛ se ka yoba a bɛ yoba parce que kuranɛ bɛ ka bila ba la Ala k'o nɔgɔya Ala ka sugu in nɔgɔya ka dahirimɛw nɔgɔya Ala k'o kɛ a ka masaya kɔnɔ a k'a suuru ka bɔ mais a kana na balawu suuru ka bɔ parce que a ko ko i y'a ye a ko kuma fana fɔ suratul Haka kɔnɔ kuranɛ sura 69 aya 7 a ko adikaw ko o ye sanji a fɔ cogo di fiɲɛ natɔla ko hɛrɛ de don k'a sɔrɔ ja hɛrɛ tɛ a nana a bɛ na ni sanpɛrɛ ye ani fɛn Ala kana o kɛ Ala kana an ka suman tiɲɛ ni ji ye a ka ji barikaman di anw ma i n'a fɔ a ye o fɔ Nuhu ye cogo min na kuranɛ sura 71 aya 10 ka taa bila 12 Rabbana wa taqabbal du'a Kalafa Musa Jara min ni alu bɛ to ka baroni kɛ ale n'ale Musa Jara ko mɔgɔ caman fana bɛ e ka baro ye fɛn kan wuli k'i jɔ Musa Jara ni a ka
olu de bɛ to ka ɲɔgɔn ɲininka o bɛ baro kɛ mɔgɔw ye an ka WhatsApp groupe ninnu sanfɛ donc a nana bɔ yen ani an balimakɛ Burama Jara fana nana ka bɔ Suraka Buguni o fana tun bɛ an wele ka caya bi a ye yan sɔrɔ alhamdulilayi sayidu caman bɛ na mɔgɔ kura caman bɛ na mɔgɔ bɛ ka kɛ sayidu ye ala kama ko tɛ o e bɛ kɛ sayidu ye e yɛrɛ ka kisi kama n'o tɛ sayidu tɛ kanbali kɛ dɛ an bɛ kuma cɛjugu minnu fɔ ni kanbali de an t'o fɔ an b'a mɛnɛ de wa an dun t'a mɛnɛ n'a ye ja kɔrɔna minɛ n'a ye ja a to yen o la n'a ye ala ja wagati mun bɛ nalen an bɛ juma wɛrɛw an bɛ ɲininkaliw ni témoignages an b'o baaraw kɛ komi an faamuya témoignage ninnu na témoignage ninnu bɛ mɔgɔ ni kɛnɛya kosɛbɛ a bɛ ni saha bɔ o la an ka dugawu kɛ aw bɛɛ lajɛlen mina ya rabbi la ilaha illallah taqabbal du'a ya rabbi la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha